Filɛ k'olu b'a kɛ cogo min na, i k'a kɛ ten. A y'o de fɔ k'olu yɛrɛ bɛ min kɛ, k'o kɛ. N'u ma min kɛ, k'o to yen. ثالثا النساء، هل يجوز ذهابهن إلى المساجد وإلى الزوايا للعبادة؟ الحكم الشرعي. Ɲininkaliba dɔ ye ɲininkali kɛ ko yali musow ka misiri taa n'u ka zawiya taa bɛ cogo di? الأفضل للمرأة أن تتعبد في بيتها. Ko min ye sariya ye, ko min ka fisa silamamuso ma, i k'i ka batu kɛ i ka so kɔnɔ, k'o de ka fisa silamamuso ma. إذا كان المسجد أو الزاوية قريب من بيتها بحيث تستطيع أن يبلغها التسميع، أو استطاعت أن تقترب قليلا، يكون البيت مجاورا للزاوية أو مجاورا للمسجد، تستطيع أن تقترب قليلا، فهذا لا يضر. Ko nka n'a y'a sɔrɔ maa min ka so bɛ misiri kɛrɛfɛ wala zawiya kɛrɛfɛ, n'i bɛ rabana lakali hamudu ba ka fɔkan mɛn, o tuma na i ka surunya dɔɔni, i b'a mɛn yɔrɔ min na, i k'a kɛ yen, o fana ka fisa i ma, awa, ka tɛmɛ nali fana kan. Fɔlɔ fɔlɔ, i ka so kɔnɔ. N'o bɔra yen, n'i ye u sigi ɲɔgɔn ye zawiya ou bien misiri, n'i bɛ sali, awa, lasebaa ka salikan mɛn, i bɛ se ka sali a nɔfɛ, i ka surunya dɔɔni. وكذلك الذكر، فالأفضل للمرأة أن تذكر الله في نفسها، أن تذكر الله سرا، لا أن ترفع صوتها بالذكر. Ko muso fana, min ye musow ka zikiri ye, min ka fisa, i ka i ta kɛ i dusukun na k'a fɔ, a mankan kana bɔ. Muso ka zikiri cogo ɲuman ala sariya la, o de y'o ye. فإذا كانت المرأة في الصلاة التي هي الصلاة المفروضة لا ترفع صوتها، لا تجهر بقراءة في الصلاة، فكيف لها أن تجهر بصوتها في غير ذلك؟ A ko min silamɛya walew kɔnɔ, min ka gɛlɛ a bɛɛ, o de ye sali ye. Ni ala ko a jɛnna musow salitɔ kana kan kɔrɔta, hali kanbo kalanw na, i ko fitiri arakan fila fɔlɔ, i ko safo arakan fila fɔlɔ, ni ala ko a jɛra muso k'a ta fɔ a kɔnɔ, o kumana muso de bɛna, awa, mun ne zikiri kɛ wala ka mun ne kalan kɛ k'a bange tuguni min ka fisa nin ye? الله تبارك وتعالى قال جل شأنه: والله سبحانه وتعالى a bɛ kuma an fɛ. قال: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. A ye kiraba in ɲama sallallahu alaihi wasallam ko mahalamin, i bɛ maaw wele ka na i ma ka sira ma ni kodɔn ye ani waajuli cogo ɲuman. الحكمة تقتضي أن ننصح الإخوان بما يجب أن يفعلوا وأن يتركوا ما يجب أن يتركوا. Ko o kumana o kodɔn min filɛ ka fɔ ala bolo nin ye, n'a ye an kuntigi Mamadu bila o la, o kodɔn in de b'an yamaruya maaw ka hɛrɛ bɛ min na, u ka nafa bɛ min na, o ka f'u ye. O kodɔn in de b'an yamaruya fana, maaw ka tɔɔrɔ bɛ min na, u ka bɔnɛ b'a la, o ka ɲɛf'u ye. وليس من الحكمة إذا قدموا علينا في النيورو أن نز- أن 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 نزجرهم أو أن نغلظ عليهم الكلام أو أن نرفع عليهم الصوت. هذا ليس من الحكمة، لأن هذا منفر، ولكن من له عقل سليم يتعظ. A ko olu fɛ ɲɔrɔ, fɛn caman bɛ yen nɔ, ni an taara n'an b'a kɛ, n'i y'a ye olu tɛ bɔ ka sin ka mankan cɛ a la, ka sin ka kuma gɛlɛn fɔ a la, o ye kodɔn de ye. Basana jama de don, maa dɔw bɛ yen, n'i y'o kɛ ka ban, u bɛ kɔrɔ, u bɛ yɔrɔ ma jan tiɲɛ na. Ko o kumana an kan ka min kɛ dɔrɔn, an k'olu filɛ mani, an taara olu de kama, an k'olu filɛ. A tɛ komi u jɛlen don ni juguman ninnu ye dɛ, nka kodɔn kama an ka olu filɛ, o y'an ka kodɔn ye. Olu fana k'an ye ka fɛn dɔw kɛ min man ɲi, u kana bɔ ka mankan ci, o kodɔn in de kama fana olu b'o kɛ. لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى فعلا سيئا من أحد من المسلمين لا يقول فلان ولا يقول له أنت فعلت، وإنما يقول: ما بال أقوام، ما بال أقوام، يعمم لكي لا يقع الكلام على شخص معين. A ko u ka nin kodɔn in, a bɛ kodɔn de nɔ na. An kuntigi sallallahu alaihi wasallam, jama ye jama ye, maa kojugu kɛbali tɛ. Sahaba dɔw bɛ yen, n'u ye fɛn dɔw kɛ min man ɲi, ala kɛra tɛ a ta tɔgɔ ma o, k'a sɔrɔ a b'a tigi dɔn, wahayi bɛ jigin k'a tigi fɔ a ye: karisa, e ye nin kɛ, a y'a ta kɛ ten. A bɛ nin jɔ jama na. Ne ko mɔgɔ dɔw ka cogoya ye jumɛn ye de? U bɛ nin kɛ tan, u bɛ nin fɔ tan, u tigi b'u yɛrɛ dɔn, maa wɛrɛ b'u dɔn. شيخنا رحمه الله كان ينعد له يعلم حد يقول لا يا الله تتلاميذ شيخنا التجاني يعودوا كذا، ويا الله تتلاميذ يعودوا كذا. يقول مثلا يجب أن يكون التلاميذ على كذا، ويجب أن ولا يقول لشخص بعينه أنت فعلت وأنت كذا كذا. هذا ليس من الحكمة. A ko o kodɔn kelen in kama, an karamɔgɔ sahamalah fana, n'o ye Ala kɛra mɔjɛna tiɲɛtaba ye, ni a tun b'a fɛ fɛn dɔ ka kɛ, walima n'u ye fɛn dɔ nagasi, n'u m'a kɛ, a tun bɛ na jama na fɛn min ka ɲi de, Sɛkucani ka kalandenw ka kɛta, u ka kɛta, o de ka ɲi. Sɛkucani ka kalandenw, u ka nin fɔ, u ka nin fɔ, o de ka ɲi. Kalandenw kana nin kɛ, u kana nin kɛ, o de ka ɲi. K'a sɔrɔ a t'a fɔ karisa e ye nin kɛ, e kana nin kɛ, a b'a tigi dɔn, a tun b'a kɛ tan de. أنا أقول لأخواتي التلميذات O tuma na, a bɛna kuma an balimamusow ma, kalandenw kɛrɛnkɛrɛnya na. رفع الصوت في حضرة الزوايا حرام. Muso ka kan kɔrɔta zawiya kɔnɔna na jama la, ko a tɛ bɛn Ala ma, haramu don cogo bɛɛ la. هن يأتين من بعيد لكي يستفدن ولكي يؤجرن على هذا، على هذه الزيارة. هن هن يأتين من بعيد لكي يستفدن ولكي يؤجرن إن شاء الله على هذه الزيارة، فيجب أن لا يحبطوا أعمالهم بما لا يفيد. Ko a fɔ ko ne aw de bɛna ka bɔ fɔ yɔrɔ jan, a ka duguw ka jan, a bɛ sira jan ta ka na munna? Baraji ɲini kama. O tuma na, wajibi don min bɛ kɛ sababu ye k'anw ka barajiw tiɲɛ, k'aw ka baara kɛ baara lankolon ye, o fana ka fɔ aw ye dɛ. فالعاقل إذا ما سعى من أجل أمر صالح عليه أن لا يفسده بما لا يفيد. Basana hakilima, n'i ye baara kɛ nafa ɲuman kama, i kan ka baara fana de kɛ i ka nafa ɲuman in, i yɛrɛ kana tiɲɛ, a kana tiɲɛ i bolo fana dɛ. حتى أن إذا ذهبت إلى النيور في أوقات الزيارة تجد النساء يزاحمن الرجال عند المقابر، هذا لا يجوز. A ko a wa, a dɔ ye jumɛn ye tuguni min tɛ bɛn? Ni ziyara waatiw sera, n'i taara kaburudo na salihin, i b'an balimamusow sɔrɔ, u ni cɛw bɛ ɲagami ɲɔgɔn na f'u bɛ ɲɔgɔn fɔrɔki ka ɲɔgɔn kɔrɔ, ko o tɛ bɛn, o tɛ bɛn. أقول لهم Aw b'a fɔ ziyarakɛlaw bɛɛ lajɛlen بأن النساء في زمن شيخنا أحمد رحمه الله ko Sɛkihamawulaw tile la, musow kun b'a kɛ cogo min na, ko an k'o lamɛn. قليل الزيارة للصالحين. Ko musow yɛrɛ ka kaburu dɔn jura ka taa yen nɔ n'u yɛrɛ ye, ko o yɛrɛ kun man ca yɛrɛ Sɛkina tile la, o kun man ca yɛrɛ. وإذا ما أرادوا أن يزوروها فهناك مقام، هناك مرقبة على قرب منها، كدية صغيرة يجلسون عليها على القرب ويذكرون ويدعون لأمواتهم ثم ينصرفون. أما أن يدخلوا إلى حيث هذا لم يكن في زمن شيخنا. A ko o n'a dɔgɔya bɛɛ, minnu kun bɛ taa kelen kelen, ko legelege dɔ kun bɛ yen nɔ, i b'i to yen ka kaburudon ye i jukɔrɔ, musow kun bɛ da yen, u bɛ sigi yen k'u ka zikiri kɛ, ka duwawu kɛ u ka suw ye, u bɛ segin ka taa so. Amma musow kɔni, u ka jigin yɛrɛ ka don kaburuso yɛrɛ la yɛrɛ, k'o kun tɛ Sɛkina tile yɛrɛ la, janko u ni cɛw ka ɲɔgɔn kɔrɔ yɛrɛ. حتى اليوم النساء من النيورو على عهدهم وعادتهم يفعلون ما يفعله عائلة شيخنا أحمد رحمه الله، يأتون إلى تلك الكدية، وإذا أتوا في السيارة يبقون في السيارة، وإذا أتوا مشاة يجلسن على تلك الكدية ويدعون ثم ينصرفن. هذا هو الذي يجب. Wa ko wa, hali sisan de, ɲɔgɔn ka musow yɛrɛ yɛrɛ, min ye an ka mɔgɔw ye o, min t'an ka mɔgɔw ye o, min ye ɲɔgɔn ka musow yɛrɛ yɛrɛ ye, halisa musow ni o jɔyɔrɔ in dɔnnen don u bolo, olu yɛrɛ bɛ jɔ yen de k'u ka ziyara kɛ. Ni minnu nana hali mobili kɔnɔ, o tɛ jigin, u b'u to mobili kɔnɔ k'u ka duwawu kɛ yen nɔ, u bɛ segin. Hali bi bi bi, ɲɔgɔn ka muso yɛrɛ tɛ jigin ka don kaburuso in kɔnɔna na. أما مزاحمة النساء للرجال في عند المقابر ففيها من الإثم ما لا يحصى، وفيها من الإذاية للأموات ما لا يحصى. A ko musow ni cɛw ka ɲɔgɔn fɔrɔki kaburudon na, a ko junubu min b'o la, ko a tɛ se ka dan ka ban. A bɛ su yɛrɛ tɔɔrɔli min kɛ, o tɔɔrɔli junubu yɛrɛ, k'o tɛ se ka ban. الغرض عندنا هو إصلاح حال التلاميذ، ولذلك يجب أن لا نخفي عليهم ما يضرهم، لأننا لا نريد أن نرضيهم بما لا يرضي الله. A ko laɲini ye min ye dɔrɔn, ka jɛyali kɛ kalandenw ye, ka bangeli k'u ye fɛn na, Fɛn mun b'u tɔɔrɔ, an t'a fɛ ka foyi to u la dogo la ko nin fɔli man di kalandenw ye, k'a sɔrɔ o fɔli de ka di Ala ye. Min ka di Ala ye, an b'o de fɔ, wa an k'o de kɛ fana, hali n'o man d'an ye. نسأل الله تعالى أن يوفقنا ويوفقهم لما يحب ويرضى. Ala deli k'an ni aw bɛɛ lajɛlen bɛ sawaba ma. نعم، إذا استهل هلال رمضان أو عند الفطر، والبعض يصوم والبعض يفطر، وهذا يعيب هذا وهذا يعيب هذا، فما الحكم في ذلك؟ من سأله ذلك dɔ ye ɲininkali kɛ ko ni sunkalo sera walima ni salo kelen ni salikalo sera, ko dɔ bɛ sun, dɔ tɛ sun, dɔ bɛ min, dɔ tɛ min, wa o ta a bannen ye fana, u bɛ fɛn fɔ ɲɔgɔn ye ko yali ko o kiiri ye jumɛn ye? Min ye ɲininkali kɛ, a tigi bi yan, n'a y'a sɔrɔ a fɔ ko ɲɛna, a fɔ cogo ɲɛna. Ayiwa. لو كانت دولة مالي Ko n'a y'a sɔrɔ Mali jamana kɛra, jaabili de ye nin ye han, ko n'a y'a sɔrɔ Mali jamana kun kɛra. لو كانت دولة مالي كلها تعمل على رؤيتها، الرؤية الوطنية لمالي في الفطر وفي الصوم، لوجب على كل مسلم مالي أن يصوم في نفس اليوم ويفطر في نفس اليوم. N'a y'a sɔrɔ ko bɛ Mali jamanadenw de bolo, Mali jamanadenw dama, ko b'olu de bolo, bɛɛ de bɛ jɛ k'a ɲini, ni olu ko min ko a tun bɛ wajibiya an bɛɛ kan, n'olu ko an ka sun, an ka sun, n'u ko an ka min, an ka min. ولكن للأسف الشديد الماليين وغيرهم كمثلهم من الدول الإفريقية صاروا يقلدون السعودية في الرؤية. Ko nka nin ye nisɔngoyaba ye kosɛbɛ. Munna anw Mali dama tɛ dɛ, farafinna jamana bɛɛ lajɛlen kaloko la, u tugulen don Saudiya jamana kɔ, n'o ye Makan jamana ye. وبما أن الأمر كذلك، بما أن الأمر كذلك، O fana n'a ko bi dɛ، فالواجب على كل زوايا شيخنا أحمد رحمه min ye الله wajibi ye kalanden bɛɛ lajɛlen ka zawiyaw kɔnɔ، أن يوحدوا حالهم، لأن نحن في النيورو نصوم على رؤية أي زاوية من مالي ونفطر عليها. Ko o tuma na u bɛɛ ka kɛ kelen ye. A ye kelenya min fɔ, an ka kɛ bolo kelen, sen kelen. O tuma na olu yɔrɔ sisan ni zawiya fɛn fɛn y'a ye, n'i bɛ diɲɛ yɔrɔ, n'i bɛ Mali yɔrɔ yɔrɔ, u bɛ sun n'i ka yeli ye, u bɛ min n'i ka yeli ye. O tuma na zawiya minnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, an ka ɲɔgɔn faamuya nin kan. إذا O tuma na من الإنصاف ko an ka tilen ɲɔgɔn ye o kama، أن تكون الرؤية في مالي تابعة لنا. O tuma na tilen ni an ka tilen ɲɔgɔn kama, ni a yera Mali kɔnɔ, o tuma na olu kan ka tugu anw de kɔ. لأن الجمع الأكثر في مالي من المسلمين هو نحن، لله الحمد. Parce que an bɛ Ala tanu waso de, silamɛ min bɛ Mali kɔnɔ a ka ca, mais silamɛw fana cɛla, sɛgɛnna kalandenw de ka ca ka tɛmɛ tɔw kan. ولأن الزوايا لله الحمد منتشرة في كل ربوع مالي. Ani fana, alhamdulillah, min ye sɛgɛnna kalandenw ka zawiya ye, a bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ, fan bɛɛ. ولذلك يصعب أن يرى الهلال في أي بقعة من بقاع مالي ما لم تره زاوية من الزوايا في ذلك البلد. O de kama a bɛ gɛlɛya hakili yɛrɛ fɛ ko yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ko kalo yɛrɛ yen nɔ k'a sɔrɔ kalanden t'a la, o ma nɔgɔ. مثلا فإذا كانت الرؤيا غائمة في النيورو وضواحيه، تكون الرؤيا صافية في توبا وضواحيها، وإذا كانت غائبة هنا تكون صافية في سيغو ونواحيه، وإذا كانت هنا تكون في سيغاسو، بمعنى أن في كل بلاد مالي لله الحمد هناك الزوايا، وبحكم أن زوايانا منتشرة في كل مالي، فالحق في الرؤية يجب أن يعود إلينا، هذا من باب الإنصاف. A ko misaliya la, n'i nana filɛ sisan, kalo ko ye munda ko ye. N'i y'a sɔrɔ ko kalo muntanen don tile bin wagati ɲɔrɔ, misaliya la, i b'a sɔrɔ Tuba a jɛlen don yen nɔ. N'a muntalen don yen nɔ, i b'a sɔrɔ a jɛlen don yan. N'a muntalen don yan, i b'a sɔrɔ a jɛlen don Segu, Sikaso, Mɔti, Mali yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen nɔ. A tɛ kɛ dɔn kelen ko kaba muntalen don bɛɛ lajɛlen na. Ni dɔ t'a ye, i b'a sɔrɔ dɔ bɛ se k'a ye. O tuma na ni a yera yɔrɔ dɔ, ni kalandenw b'a la, u k'a ɲɛfɔ olu ye ko a yera. O tuma na tilennenya kɔni de don, tɔw ka tugu anw ko kalo ye la, o de ye tilennenya yɛrɛ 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 ye. وفي هذا المقام على كل الزوايا أن يكونوا مقتدين في هذه الرؤية بالنيورو، لأن النيور يحكم برؤية أي زاوية في أي بقعة من بقاع مالي، ونحن على اتصال بأي زاوية من هذه الزوايا. إذا إذا لم يفطر النيورو فمعناه أن الهلال لم يرى، وإذا لم يصم فمعناه أن الهلال لم يصم. لا أقول اعتماد نيورو على رؤيته في نيورو، وإنما اعتماده على الرؤية في كل بقاع مالي. A ko mankan min na an ka sinsin fɛn min kan, o de ye ni awa an ka sinsin zawiya ka Ɲɔrɔ. A kɔrɔ tɛ k'an bɛ sinsin zawiya ka dɔrɔn, o kɔrɔ tɛ k'an bɛ sinsin zawiya bɛɛ lajɛlen kan, parce que ni a yera yɔrɔ o yɔrɔ, olu b'a fɔ ɲɔrɔnkaw ye. A tɛ komi ko ɲɔrɔnkaw de b'a ɲini k'a fɔ an ye. Ayi, n'an y'a ye dɔrɔn, an k'a f'u ye. N'a yera zawiya kelen kɔnɔ dɔrɔn, o tuma na o kɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'a mɛn, bɛɛ bɛ bɔ a kalama fana ko an k'o dɔn. هذا ما لدي. Ko a b'a fɛ ka min fɔ kalo ko la nin ye, k'o de ye nin ye. A bɛ se ka taa la. Ma wa n'a ko ala insaf, yani o ye tilennenya de ye quoi. Aa, o kɔrɔ n'an k'an bɛ a fɔ cogo wɛrɛ la, o ni tɛ kelen ye. Fɛn min jama ka ca ni olu m'a ye, o tuma na a tɛ yen de. Bon, an bɛ min fɔ ka da o kan yan nɔ, an b'a fɔ ko olu b'a ɲini an k'a fɔ, an ka sigi k'a fɔ ko n'olu ko min de, an ka hakili to kuma, parce que kuma mana fɔ, i b'a faamu de quoi. An k'a ɲini, n'an y'a mɛn, an ka fɔ, an k'a f'u ye. N'a yera yɔrɔ kelen dɔrɔn k'a fɔ olu ye, o kɔrɔ ko a ko bɛɛ y'a ye. Mais an caman bɛ mun kɛ? Bi asaf, an bɛ sigi de ka telefɔni di ɲɔgɔn ko aw ye kalo ye, ko a bɛ cogo di? Hali an mana ye, an tɛ sɔn k'a fɔ ko parce que ko Buye ma fɛn fɔ. E ko i bɛ taa kalo ɲini k'a fɔ an ye. N'an ye kalo ye, an b'a f'u ye de. Anw b'a kalama ni kalo jɔra, Buye bɛ an makɔnɔ de. Mais an b'a fɔ de ko ayi, an k'u ɲininka de ko ala a bɛ cogo di. Hali ni an y'a ye, an t'a fɔ. Hali n'an y'a mɛn, an t'a fɔ ko parce que ko Buye ma fɛn fɔ. Anw de b'a ye k'a f'u ye. Ni a sabatira ko an y'a ye, a banna. Ni maa ma y'u ɲininka, bawo k'a yera, i y'a faamu? Mais an t'a fɔ ten nɔ. N'i y'a ye, e t'a fɔ k'e bɛ e bɛ ɲininkali kɛ. N'i y'a ye, i b'a f'u ye de. Zawiya k'u jija kalo ɲini na. N'u y'a ye fana, u k'a sabati. N'o yɛrɛ bolo a sabatira, u k'a fɔ. O de fɔ. Jago ye dɛ. Maa maa ye ɲininkali min kɛ, bɛɛ y'i ka ɲininkali mɛn, i y'a dɔn. N'i ma se k'a wele, ni Ala bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ dɛ. Bɛɛ kɛra nin karamɔgɔ ye. N'a bɛ kɛ Ala kɔni kama, a kɔrɔ ye k'i ka baara kɛ n'a ye. An ka karamɔgɔkɛ nin, an yɛrɛ nin k'a ko ta kɛlɛ kama, sɔsɔli kama, wuyo a m'a fɔ ten dɛ. F'i ka baara de kɛ n'a ye. O karamɔgɔ tɛ. Ɔ, ɲininkali min tun bɛ kun in na, e ma sɔn ka fɛn fɔ, o bɛna fɔ i ye silamɛw janfa. Nin tɛ wa? Sabu a ɲinini b'an kelen kelen bɛɛ de ka bato dɔ don. N'i y'a ye k'a fɔ a ka alimami, a bɛ se ka lase lase cogo min na, o k'a lase ten. Nka n'i m'o kɛ, e fana ye jamana silamɛya janfa. Ɔ, bama o ko tɛ wa? Ala ma ahan. لهذا السبب A ko nin kama قلت بأن كل الزوايا يجب أن يكونوا يدا واحدة. O de kama a y'a fɔ kabini kuma na, a y'a fɔ sisan tuguni ko an zawiya bɛɛ lajɛlen, an ka kɛ bolo kelen de ye quoi, an ka kɛ bolo kelen de ye. ولا نستطيع أن نكون يدا واحدة إلا إذا كان اتصالنا كلنا بالنيور متصل. O kɔrɔ ye bolo kelenya a ti ɲɛ an ka tugu tugu ɲɔgɔn na, an ka tugu a zawiya fana na. O tuguli ye kibaruya laseli a ka telefɔni kɛ ni de bɛ taa. Anw ye kalo ye, maa fila de y'a ye, maa kelen de y'a ye, an dalen t'u la, an dalen t'u la, komi an bɛ kalo ko la fɛn fɛn na. مسؤولية كل أئمة الزوايا Zawiya ɲɛmaa bɛ ka wajibi dɔ ye. مسؤولية كل إمام بالزوايا Zawiya alimami bɛɛ lajɛlen ka i ka wajibi de ye nin ye. أن ينظروا، أن يراقبوا كل هلال ويخبروا النيور، لأننا نراقب كل هلال. Parce que kalo o kalo, sunkalo dama tɛ, idilaha dama tɛ, maludu dama tɛ, kalo o kalo, zawiya ɲɛmaa, a ye nin lamɛn kosɛbɛ, ko zawiya ɲɛmaa bɛɛ ka baara de ye kalo o kalo an k'a kɔlɔsi, an y'a ye ou bien an m'a ye, i ka ɲininkali kɛ ɲɔrɔ, anw ye kalo ye ou bien anw m'a ye, a bɛ cogo di? Kalo o kalo ka sigi ka sunkalo dama makɔnɔ, o tɛ dɛ. في السابق لم يكن هذا الاتصال موجود، ولكن الآن لله الحمد الاتصالات سهلة. Ko alhamdulillah, fɔlɔ fɔlɔ ni ɲɔgɔnna kun ka gɛlɛn, mais Ala tanu, sisan nin ka nɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. I ka kuma telefɔni na, anw ɲangaw de dɔn, anw ma kalo ye, aw y'a ye wa? A y'a faamuya kosɛbɛ, a y'a faamuya kosɛbɛ. Awɔ, k'a fɔ ɲɔrɔnkaw ye kalo ye, aw t'a ɲini. N'olu ye min fɔ, o ye n ta ye, aw t'a la dɛ. Bɛɛ de b'a ɲini wa. Sunkalo dama tɛ dɛ, kalo o kalo an k'a ɲini, o de b'a to kow bɛ ɲɔgɔn ta. Bɛɛ kɔni tulo b'a la. هل يجوز السعي إلى الجمعة يوم الجمعة للتلميذ، يعني المريد، شاء الله؟ Ko yali juma ta bɛ bɛn kalanden ye wa? Awɔ, a tigi bɛ yan, a ɲana wa? A tigi y'a fɔ tan de wa? Ɔ, ko a tigi y'a fɔ tan de. قلت وأعيد وأعيد. A bɛ segin a kan tuguni. إن حكم الجمعة حكم فقهي لا دخل للطريقة به. Ko juma taabaliya ni juma taali, o tɛ kalandenw dama kungo ye. الطريقة لا ترتب الأحكام الفقهية. Ko an ka tarika in na, foyi t'a la min y'a dama kungo ye. A ka kungo ye silamɛ bɛɛ kungo de ye ka kɔrɔ. هناك جماعة من العلماء المسلمين Ko kabini sisan tɛ, silamɛ jama dɔw bɛ yen, dɔnnibaaw de don. بعضهم Olu قال بوجوب الجمعة مطلقا. Olu ko taa cogo t'a la, na cogo t'a la, silamɛ kɔni, i bɛ taa juma de la, o de ye wajibi ye. فمن استقر عنده هذا الحكم واطمأن إليه فليذهب إلى الجمعة، تلميذا كان أم غير تلميذ. Ni nin ye maa min hakilila ye, i ye kalanden ye o, i tɛ kalanden ye o, taa juma na, o de y'i ka wajibi ye. وبعض العلماء قال بأن الجمعة مشروطة بشروط، متى توفرت وجبت، وإن سقطت سقطت. Ko dɔw bɛ yen, olu ko juma ta sariti de b'a la, i ye kalanden ye o, i tɛ kalanden ye o, o kuma in fɔlen don ka kɔrɔ. Olu ko ni o sariti ninnu ye ɲɔgɔn kamali, o tuma na i ka taa. Ni olu ma se ka ɲam awa maa min hakɛ la, o tuma na ko juma tɛ o tigi kan. المسلم الذي يرى وجوب الجمعة يصليها، سواء كان تلميذا أو غير تلميذ، لا يضر. Ko silamɛ o silamɛ, e yɛrɛ ɲɛna juma ta de ye wajibi ye i kan, i ye kalanden ye o, i tɛ kalanden ye o, taa juma na, o tɛ foyi kɛ i kalandenya na. والمسلم الذي يحكم بحكم من يرى أن الجمعة لها شروط، سواء كان تلميذا أو غير تلميذ، عليه أن يصلي الظهر. Silamɛ o silamɛ, e fana ka hakilila de ye maa dɔ ninnu ta ye k'a fɔ sariti dɔw de b'a la, o sariti dafan tɛ anw na sisan, o tuma na e ye kalanden ye o, i tɛ kalanden ye o, k'i ka seli fana sali, foyi t'i la. أما شيخنا أحمد رحمه الله فلم يتكلم في مسألة الجمعة. A ko Sheikh Hamawulahu, a dama deli ka don juma ko kuma na fɔlɔ. أقول للتلاميذ، شيخنا رحمه الله لم يتكلم في مسألة الجمعة. A bɛ segin k'a fɔ kalandenw ye ko Sheikh Hamawulahu dama deli ka don juma taali n'a taabaliya kuma na fɔlɔ. بل من تلامذته من كان يصليها، من تلامذته الكبار من كان يصلي الجمعة. Ko sɛgɛnna kalanden dɔw kun bɛ juma sali sɛgɛnna yɛrɛ ɲɛna wa, ko sɛgɛnna kalandenba dɔw kun bɛ juma sali sɛgɛnna yɛrɛ ɲɛna. ومن تلامذته الكبار من لم يصلي الجمعة. Sɛgɛnna kalandenba dɔw kun bɛ sɛgɛnna yɛrɛ ɲɛna, u kun tɛ juma sali. فلم يأمر هذا ولم ينه ذاك. A m'a fɔ munna nin bɛ k'a kɛ, a m'a fɔ munna e tɛ k'a kɛ. وعلى التلاميذ أن يبتعدوا بقضية الجمعة عن الطريق، لا دخل لها بها. Ko a b'a ɲini kalandenw fɛ, a b'a ɲini kalandenw fɛ, a ka juma ko problème yɔrɔ ma janya tarika la, a y'a yɔrɔ ma janya a la, a karamɔgɔ y'a kɛ cogo min na, a ye to o kɔ. طريق شيخنا أحمد رحمه الله Sɛgɛnna kalandenya a ka sira يكون فيها المالكي Maliki mazhabi mɔgɔw bɛ se ka don a la. وبعض المالكية لا يبسمل في الصلاة. An ka Maliku mazhabi, dɔw tɛ bisimilahi rahmani rahim kalan sali la o. ويكون من تلاميذ شيخنا أحمد رحمه الله Sɛgɛnna kalanden dɔw bɛ yen من هو على مذهب الشافعي. I bɛ se ka don Shafi mazhabi la ka kɛ kalanden ye. والشافعي عنده أن من لم يبسمل في الصلاة فصلاته باطلة. Shafi ka mazhabi la, n'i ma bisimilahi rahmani rahim fɔ alifatiya kalan dɔ, i ka sali tiɲɛna. وشيخنا رحمه الله سأله أحد التلاميذ يوما، قال: يا شيخنا، هل أصلي خلف من لم يبسمل؟ Ko don dɔ la, kalanden dɔ ye Sama Wallahu ɲininka: yali ne bɛ se ka sali alimami kɔfɛ min tɛ bisimilahi rahmani rahim fɔ wa? فقال له شيخنا: إذا لم يبسمل هو فبسمل أنت. Sama Wallahu ko kalandenkɛ ma: ni alimami ma bisimilahi rahmani rahim fɔ, e k'a fɔ kɛ. معناه أن لا بأس في ذلك. A kɔrɔ de ye o tɛ baasi ye, i bɛ se ka sali a kɔfɛ, a kɔrɔ de y'o ye. وهناك من التلاميذ من يظن أن القبض سيئة. A ko a bɛ dɔ fara an ka faamuya kan, an ka nafali kan, ko kalanden dɔw ɲɛna ko bolominɛ de man ɲi. وإذا رأى أحدا يقبض يظن أنه منكر. Ni olu y'a ye dɔrɔn maa bɛ k'i bolo minɛ, a bɛ jigin u kɔnɔ dɔrɔn ko nin ye munkiri de ye. اتقوا الله. Ko kalandenw, a ye siran Ala ɲɛ, ko a t'o cogo la. هذه ليست من أمور الطريق. Ko nin ko suguyaw tɛ tarika ka problème ye. ليس في شرط طريقنا أن نقبض أو نسدل. Ko Ko yali a bɛ tarika saratiw la n'i bɛ sali k'i bolo minɛ walima k'i bolo i k'i bolo jigin wa, k'o fɔra joli ye? بل كله مأثور عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ko bolo minɛba, bolo jigiba bɛɛ y'i ta bɔ joli yɔrɔ? An kuntigi sallallahu alaihi wa sallam, bɛɛ de b'i ta minɛ o fɛ. قوم رجحوا السدل فأسدلوا. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, olu ye bolo jigin de girinya, olu y'u bolo jigin. وقوم رجحوا القبض فقبضوا. Mɔgɔ dɔw ye bolo minɛ de girinya, olu y'u bolo minɛ. وكلهم فعلوا السنة. Bɛɛ lajɛlen bɛ ala kira taasira kan sallallahu alaihi wa sallam. فعلى التلاميذ أن يبتعدوا بهذه الأفكار عن الطريق، الطريق صافية واضحة. Kalandenw, a bɛ min f'u ye, u ka nin hakilila ninnu yɔrɔ ma janya ka bɔ tarika ma. Tarika in seliyalen dɔrɔn, bɛɛ bɛ se ka don a la. Bolominɛla bɛ se ka dɔn, bolojiginna bɛ se ka dɔn, bisimilahi fɔba bɛ se ka dɔn, min t'a fɔ o bɛ se ka dɔn, jumasaliba bɛ se ka dɔn, jumasalintan bɛ se ka dɔn, mazhabi bɛɛ mɔgɔ bɛ se ka dɔn. فبدلا من أن يقولوا التلاميذ فعلوا وفعلوا، عليهم أن يتعلموا الطريق، فمن جهل الشيء لا يستطيع أن يحكم فيه. Ko yanni i k'a fɔ kalandenw ye nin kɛ, o bɛ nin kɛ, ko ale kɔni bɛ min fɔ an ye, an k'o to yen, ko an ka kalan de bila o nɔ la. Ko e tɛ min dɔn, e bɛ se ka fɛn fɔ la cogo di? كثير من التلاميذ اليوم إذا سألته عن شروط الطريقة التي هي الميثاق بينه وبين الله لا يعرفها. A ko min ye nisɔngoya ko dan ye, kalanden caman bɛ yen, n'i y'a ɲininka wurudi saratiw la, a t'a dɔn. O dun de ye lahidu ye i n'i karamɔgɔ ni ala cɛ. والشيخ محمد لمين يقول: وفاقد شرط فات مشروط شرطه، ومن فاته المشروط باء بخيبته. A ko sɛmɔgɔlen dun b'a fɔ an y'an ka kasira kɔnɔna na, a ko sarati ntanya, ko o tuma na sarati bɛ ta min kama, i bɛ ntanyaw fana na dɛ. N'a fɔra n'i ye nin kɛ, a sɔrɔli sarati ye nin ye, ni e ma o fɛn in kɛ, yali i b'o fɛn sɔrɔ wa? هذه الشروط 23. O wurudi sarati minnu b'an bolo tan, ni o ye 23 in ye, كل واحد منها مقابله مشروطه من الفضل ومن الأجر. Kelen o kelen bɛ yen nɔ, sara min n'i y'a kɛ a bɛ min ɲɛ i ye, o ye fasamantiya dɔ de ye, o ye baraji dɔ de ye n'a fɔra a kɛ. N'a fɔra i k'a to yen fana, n'i y'a to yen, a bɛ fɛn dɔ de ɲɛ i ye, a bɛ baraji de d'i ma fana. A kelen kelen bɛ, kuma lankolon t'a la. فعلى التلميذ أن يستحضر دائما هذه الشروط كي لا يترك منها شيئا وينقص أجره. Aw bɛna kalandenw k'o de kama, a y'a fɔ aw ye min bɛ aw kan, yanni aw ka nin kosɛbɛw bila a kunkolo n'a ka miiriya la, nin sarati ninnu, a ka nin nati ni aw dusukun ye k'aw baara kɛ k'o kuma fɔ, o de ye aw ka wajibi ye. نعم، إذا كان هناك سؤال للمريض. Min ye ɲininkali kɛ ko banabaatɔ ka sun bɛ sara cogo di, o de fɔra a tigi, o de fɔ wa? الله تبارك وتعالى قال: وإن كنتم مرضى أو على سفر. Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ ni aw man kɛnɛ walima ni aw bɛ taama sira kan. معناه أن المرض والسفر داعيان من دواعي قطع الصوم، وبالتالي يقضى كما هو. A kɔrɔ ye kuma la surunya na, taama ni bana, olu bɛ kɛ sababuya ye min bɛ sun sunbaliya digandiya mɔgɔ ye, ani fana sara bɛ kɛ a kɔfɛ fana. فليحتسب كم يوما فطر وليقضي نفس الشيء بدون كفارة وبدون شيء. Bana kama, n'i mina, i k'a jati i ye min bi bana in kama, ni ala ye kɛnɛya nati, i b'a sara ka fara kɔta la. السؤال الثاني. Min ye ɲininkali kɛ ko ni lazimi ni walifa ye ɲɔgɔn sɔrɔ i la, k'i b'a kɛ cogo di, a tigi o de fɔ wa? نعم، لازم أولا. Ko i bɛ lazimi de kalan fɔlɔ, ko a bɛ kɛ ten dɛ. السؤال الثالث. O min ye nin ko walifa kɔnɔ ani hadara kɔnɔ, an bɛ fini min fɛn fɛn, ko yala a kiiri ye jumɛn ye, a tigi y'a fɔ ten de wa? الثوب ليس واجبا من واجبات الطريق وليس شرطا من شروطها. Ko fini min fɛn fɛn hadara ni walifa la, tarika wajibi tɛ, wurudi yɛrɛ sariti tɛ. ويصح الذكر من دونه. Walifa ni hadara bɛ kɛnɛya k'a sɔrɔ hali i ma fini fɛn fɛn. وسببه Min ye awa o b'u yɛrɛ bila sen na wa, min ye fini fɛn fɛn ko in kɛ sababuya ye. في بداية أمر شيخنا أحمد التجاني Sɛki Tijani ka ko daminɛ wagati, كان التلاميذ يأتونه في داره قبل أن تبنى الزاوية. Kalandenw tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ka so kɔnɔ k'a sɔrɔ zawiya ma jɔ fɔlɔ. وكانوا يتلون الوظيفة والحضرة على الأرض في ساحة الدار. U tun bɛ sigi so dukɛnɛ la ka wazifa ni hadara kalan duguma de. وبعد أن كثر التلاميذ Mɔgɔw cayara dɔɔni dɔɔni, وكثر العوام، awa, maa dɔw b'a la, u tɛ seniya matarafa. صاروا يدخلون إلى باحة المنزل بنعالهم وإلى غير ذلك. Kana u bɛ don n'u ka samara nɔgɔlenw ni cogoya caman ye, awa, wazifa kalanyɔrɔ ni hadara kalanyɔrɔ la. فارتأى الشيخ وأصحابه أن يتخذوا فراشا خاصا يتلون عليه الأذكار. O mana karamɔgɔ ni kalandenw ka sugandili bɛnna an ka dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini k'o da an bɛ an ka wurudi kalan o kan, hadara ni wazifa, n'o banna, an n'ale lawuli. ثم ارتأوا أن هذا الفراش يجب أن يكون خفيف الحمل. O kɔfɛ, hakilila nana ye nin dɛmɛ min bɛ ɲini tan, an t'a kɛ fɛn ye min ka fɛgɛn, i bɛ se k'a ta hali a man girin. U bɛnna o fana kan, an k'a kɛ ten, o ye hakilila filanan ye. ثم اختاروا أن يكون أبيض اللون لعدم حمله للدنس. O tuma na, hakilila sabanan ko, o tuma na a bɛna ta, a ye jɔ an k'a kɛ jɛman fana ye, parce que fini jɛman tɛ se ka nɔgɔ muɲu janko sɔfɛ, a mana kɛ dɔrɔn a bɛ ye. فاتخذوا إزارا ضافيا كانوا يبسطونه على الأرض ويجلسون عليه. O tuma na, u ye taafe belebele ɲini, a bɛ dukɛnɛ bɛɛ lajɛlen bɔ, a jɛman don, u b'a da, o tuma na u yɛrɛ fana bɛ sigi a kan. نحن الآن نضعه بيننا. Sisan nɔ, anw b'a da ni ɲɔgɔn cɛ ka koli a la de. ولكن في البداية كانوا يجلسون عليه لأنه فراش. Ko daminɛ, u yɛrɛ de tun bɛ sigi a kan parce que dɛbɛn de tun don. وبعد أن تيسر الحال وصارت الأفرشة موجودة وبنيت الزوايا، صار فضيلة يتبرك به فقط. Nana kow nana nɔgɔya ka nɔgɔya kɛ, samara bɛ mɔgɔw sen na, zawiyaw jɔra, dɛbɛnw ni tapiw dara, o tuma na dɔrɔn an bɛ nin mɔsɔnni d'an cɛ la barika ɲini kama, ka hakili jigin kow de tun bɛ ta ka kɔrɔ. مثل ما هو حال محراب المسجد. المحراب بني أصلا للضرورة، بعد استشهاد سيدنا عمر رضي الله عنه اتخذه عثمان ليحتمي الإمام به، ولما زالت الضرورة صار المحراب فضيلة في المسجد وليس له ضرورة. A ko a misaliya wɛrɛ filɛ nin ye, parce que k'a yira tarika in na, fɛn fɛn b'a la, a ɲɔgɔn bɛ silamɛya kolo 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 yɛrɛ kɔnɔ. Misiri filɛ ka alimami jɔyɔrɔ kɛ mihrabu, a ma kɛ kira tile sallallahu alaihi wasallam kuma min na, a ma kɛ Abubakar tile la. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu kuma min na, u y'o fa ko Usman de y'a dilan k'a kɛ tangalan ye, parce que dɔ bɔra safa kɔnɔ de ka boli ka muru kɛ k'a sɔrɔ. Donc n'a b'a dama soni kɔnɔ sisan, ɔ, yan'a ka se yen kɔni, an na ɲɛɲini a la, a dilanna o sécurité kama. Ɔ, ni o fana wulila ka bɔ yen k'o tɛ yen bilen, mihrabu fana misiri kɔnɔ, a fana ye mustahabu de ye, wajibi tɛ. O ko y'a misaliya ye an ka sali yɔrɔ yɛrɛ la. A tigi ko ko mɔgɔ min bɛ yen nɔ, a ko mawuludu tɛ fɛn ɲɛnama ye, kaburu yɛrɛ fana ka taa jura dɔwɛrɛ t'a kɔnɔ kolojalan kɔ, ko yali kasalaw ko k'a bɛ cogo di? A tigi o de fɔ wa? يجب أن نعلم أن المؤمن لا يدفع ولا يخرج من الدائرة بسبب جهله أو خطئه لحكم ما. Ko a bɛ min fɔ, an ɲɔgɔn lamɛn, an ɲɔgɔn lamɛn, an ɲɔgɔn lamɛn, an ɲɔgɔn lamɛn, a ye ɲɔgɔn lamɛn, a ye ɲɔgɔn lamɛn. Ko silamɛya a kogo kɔnɔna de ka bon, silamɛya ye fɛn ye, sinzan de don, an tɛna se ka maa si don a kɔnɔ walima ka maa si bɔ a kɔnɔ a ka fili kama walima a ka hataw dɔ kama, an tɛ se k'o kɛ. الذي قاله هذا الإمام خطأ واضح. Ko ni alimami ye min fɔ, dɔwɛrɛ t'a kɔnɔ kolojalan ko ka taa duwawu kɛ, a tɛ foyi ɲɛ ye, walima ka itifali kɛ ni mawuludi, a tɛ foyi ɲɛ, ko a ka nin kuma in, ko nin ye hataw jɛlen ye. ولكنه ليس مبطلا للصلاة. Ko a kɔrɔ tɛ ko a ka sali bɛ tiɲɛ, walima n'i salila a kɔfɛ i ka sali bɛ tiɲɛ, ko a n'o tɛ fan kelen fɛ. السرقة حرام؟ Misaliya ko yali sonyani de haramu ye wa? ولكنك تصلي خلف مسلم سارق إذا أقام الصلاة كما ينبغي. Ko nka ni silama ye zon ye, a bɛ bɛn i ka sali a kɔfɛ k'a sɔrɔ sali in kɔni bɛ kɛ ka ɲa, o t'a to ko e salila a kɔfɛ, e ka sali tɛ ɲa. أما حكم زيارة القبور؟ Nin ye o ɲininkali ye, mais a bɛna an dɔ de fara an kun sisan, komi ale ko ko a tɛ ko nafa t'a la. Bon, ko min ye kaburu jura kiri ye silamɛya kɔnɔ. فهذا مما استحدثه الوهابيون. A ko nin kuma naso ninnu, wahabiyaw de ye ninnu daminɛ. وحتى أنهم يحرمون زيارة قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Min ye kaburu la kaburu ye, n'o ye kaburu la belebele ye, an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam, o ka kaburu, a bɛ wuli a la. O dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ko Ala kɛra yɛrɛ kaburu jura haramuyalen don, o dɔw b'o fɔ. ومن حرم زيارة قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم فمن الطبيعي أن يحرم زيارة غيره من المسلمين. A bɛ mɔgɔ minnu na ko Ala kɛra ka kaburu jɔ ale haramuyalen don, o tɛ bala mɔgɔ la ni o tigilamɔgɔw n'u ka kalandenw ko maa wɛrɛ ka kaburu jura haramuyalen don. أما كون العظام والميت عندما يموت ينتهي، Kuma min bɛ yen ko ni su mɔgɔ sara dɔrɔn, o y'i ka ko bannen, i ka ko b'i yɛrɛ bolo, min y'o kuma in ye. كما قلنا، فالعبرة بالمضمون لا بالشكل. An b'a fɔ kaburu kaburu ye kaburu ye, hali ni kolo b'a kɔnɔ. Nka an ye kuma min fɔ, an bɛ sago de kan. Fɛn laɲini de bɛ filɛ, fɛn kɛcogo, silamɛya ka foyi t'o bolo, laɲini o de bɛ filɛ. النبي صلى الله عليه وسلم وقف على موتى المشركين بعد إحدى الغزوات. A ko a dogolen tɛ maa la, kɛlɛ dɔ kɔfɛ, Ala kɛra jɔra kafiri suw kunna minnu yɛrɛ tun bɛ ka kɛlɛ ni a yɛrɛ n'a ka mɔgɔw ye dɔw fa u la. A jɔra su minnu kunna. وهم جثث هامدة. Jifaw de don, u salen don, u ni bɔlen don. فقال لهم مخاطبا لهم: إنا وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟ Ala kɛra kuman'u fɛ, a ko anw kɔni minnu sara anw na, anw y'a sɔrɔ Ala ye min fɔ k'o bɛ anw ye, anw y'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye. Ne bɛ aw ɲininka, aw kafiri su ninnu, yali Ala ye min fana fɔ k'o bɛ kafiri su ɲɛ, Ala kɛra kɛlɛbaa ɲɛ, aw fana y'a sɔrɔ tiɲɛ dɔ wa? N b'aw ɲininka. فقال له أحد الصحابة: يا رسول الله، كيف تخاطبهم وهم أموات؟ Sahaba dɔ y'i kan to Ala kira, e t'a dan ye, e bɛ kuma su fɛ cogo di? فقال: ما أنتم بأسمع منهم، ولكنهم لا يتكلمون. Ala kira ko sahabakɛ ma, aw tulo t'a la ka tɛmɛ su ninnu kan koyi. Danfara min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ, u tɛ se ka kuma, aw bɛ se ka kuma. إذا كان هذا في حق المشركين، فكيف في حق المسلمين؟ Ala kira ye nin fɔ kafiri suw ye minnu yɛrɛ y'a kɛlɛ fɔ ale yɛrɛ ka mɔgɔw y'u faga, ko olu t'a mɛn ka tɛmɛ olu kan. O tuma silama su dun? وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي ثبت عنه: Ala kira b'a fɔ kuma na, kuma min kɛnɛyara ka bɔ a ma. ما معناه: قد كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها. A ko ni k'i ko hadisa in, awa a ko a fɔ kuma la surunya na, a kɔrɔ b'a yira ko Ala kira sallallahu alaihi wasallam, ne kun ye aw bali aw ka kaburuw jura, nka aw y'a jura. لأنها تذكركم n'a ye quoi. لأنها تذكركم بالموت. A ko munna n ko aw k'a jura? Ko kaburu jura bɛ aw hakili lajigin saya la. ومعلومة زيارة رسول الله صلى الله عليه وسلم الموتى، حيث يقول: السلام عليكم ديار قوم مؤمنين، إنا إن شاء الله بكم لاحقون، يغفر الله لنا ولكم. A dogolen tɛ maa la, Ala kira kun bɛ jurali kɛ. A dogolen tɛ maa la, n'a taara, a kun bɛ kuma, a kun bɛ kuma min fɔ, a b'a fɔ o ma ko asalamu aleykum. Kaburuso da la, a bɛ salamu bila. A b'a fɔ aw ye anw kɔ ye, aw b'anw ye, nka ni Ala sɔnna, an fana na aw sɔrɔ yen. A b'a fɔ Ala ka yafa aw ma. Ala kira kun bɛ nin kɛ, a dogolen tɛ maa la, a b'a ka baara bɛɛ kɔnɔ. لكن هؤلاء الوهابية Ko ka nin wahabiya ninnu لم يذوقوا طعم الإيمان. An b'a fɔ dɔrɔn, limaniya damu ye fɛn min ye, hali u m'a nɛnɛ. ويظنون أن فضل الله ضيقا محجرا. Ala Ala ka fasamandiyaba in olu ɲɛna fɛn kɔrɔnen fitinin dɔ de don, ala yɛrɛ man ca. حتى أنهم A bɛ wuli a la de. لا يرون أن النبي صلى الله عليه وسلم يفضلهم بشيء. A t'u ɲɛna yɛrɛ hali ala kira n'a ka bonya k'o ka fusa olu ye hali dɔɔni, o t'u ɲɛna. لأنهم يقولون أنه رسول قد أرسل، وعندما مات لم يبقى فيه نتيجة، لم يبقى فيه. A nana mission na, mission rempli la dɔrɔn, a banna, an bɛɛ kelen. A cira dɔrɔn, ci banna, an bɛɛ kelen, a banna, o b'o de fɔ. أعاذنا الله مما ابتلاهم به. Ala ka kisi fɛn ma a ye u n'u ɲɔgɔnna jugu jarabi ni fɛn min ye, amin. Ale yɛrɛ a b'a fɛ ka fɛn dɔ fɔ kalandenw ye. أننا قد اخترنا بسبب ضيق الوقت وبسبب شح المسافة أن تكون إذاعتكم هذه في توبا رابط بيننا وبينهم. ما لديهم من الأسئلة يرسله إلى الإذاعة، وإن شاء الله تجدون عليه الإجابة، إما أنا وغيري من الإخوة، ولو الإخوة في بنبا استطاعوا أن يجيبوا أيضا. A jara ya ka min fɔ a ye, o de ye komi yɔrɔ ka jan, sira man ɲi, wagati kɔrɔnen don, o kumana arajo Majura Tuba o na kɛ siri juru ye an ni ɲɔgɔn cɛ. Ɲininkali mana kɛ maa o maa bolo, n'i ye a ci, o kumana jaabili bɛ sɔrɔ. A ka di i ye cogo min na, i bɛ jaabili sɔrɔ ni Ala ka diɲɛ ye. والإجابة مالي تستفيد كثير من الناس. Bon, o yɛrɛ fana nafa ka bon ka tɛmɛ hali nin kan, parce que an minnu bɛ yan sisan, an de tulo bɛ nin na. Nka ni jaabi dira arajo la, a na maa caman wɛrɛ nafa min tɛ hali an dama ye. Ko o kɔrɔ, ɲininkali mana kɛ maa min bolo, e kana fɔ ko diyagoya ko n ta ka fɔ sisan. A nafaba bɛ sɔrɔ a la yɛrɛ min yɛrɛ tɛ hali nin ye. Ko an k'o faamuya ko yɔrɔ yɔrɔ ka jan, wagati kɔrɔnin don. Lamɛn ko dɔ de ye ɲininkali kɛ ko 11 ni 12, ko yali u bɛ fa la ou bien u tɛ fa la, yaani u ye kelen ye ou bien u tɛ kelen ye? A tigi y'o de fɔ. تجانية بسند صحيح فهو أخ لنا في الطريق. A ko maa o maa n'i ye 12 minɛ, n'a minɛ cogo i y'a minɛ min bolo ka taa, a bɛ se an karamɔgɔ sama siyani ma, o ni sɛgɛnna kalandenya 11 ye, k'a bɛɛ bɛ fa la, a bɛɛ bɛ ba la. تعلموا أن الطريق Ko k'a dɔn n'i ye tarika in lazimu. اللازم هو هو الأساسي، أما الوظيفة قد يكون التلميذ والتلميذة من دون أن يتلو الوظيفة. Ko 11, 12, ko a bɛ wazifa de kɔnɔ, ko kalan n'i y'a mɛn kalandenya k'o ye lazimi de ye, yali 11 b'o la wa 12 wa? Ko kalanden bɛ kɛ kalanden ye k'i si ye kalanden ɲuman, i ma wazifa kalan. كل الشروط تعطى لك عند أخذك للازم. Ko fɛn fɛn bɛ yen nɔ, i nana k'i nana wurudi ta, mukadamu bɛ sariti f'i ye lazimi minɛtɔ, hadara ta bɛna a kɔnɔ de, wazifa ta bɛna a kɔnɔ de, mais lazimi in de ye wurudi yɛrɛ ye. وإذا ما أردت لاحقا أن تأخذ الوظيفة لا تزاد بشرط. Ɛ, n'a ka di i ye kɔfɛ i bɛna wazifa kalan, i tɛ taa sariti wari ta tuguni koyi, min fɔr'i ye ka kɔrɔ, a bɛɛ de b'o kɔnɔ. معناه أن الأصل هو الورد وليست A b'a الوظيفة. fɔ, a ko ko kuma kɔrɔ de ye laɲini wurudi yɛrɛ yɛrɛ ye lazimi de ye. O tuma na min yɛrɛ tɛ lasili ye, munna mɔgɔ b'a fɔ n'i bɛ taa ou bien n'i tɛ taa, o tɛ lasili yɛrɛ ye. A tigi wasara.